Gadnamo. Sungalo. E kungolo ati. Dugu wari ko diba fo dugu andugu. Don wara tade. O ko ni kuma tala sa. E ka sama mone to yi. I yere ta. Sita. Sita ka numéro flani. Warichi. Wari sera. Allo? Ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n gomi t'i gosi. Ngonga. Sama mone I yere ta. A sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye. Wa bɔsara ye musaka fitini ye. Sama mone ji ni courant bɛ sara n'a ye, crédit bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la. Ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin ye a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ courant na olu ni ɲɔgɔn cɛ. Nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen. Nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ I b'o don compteur bɛ sɔn o la I bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la I bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'u kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Va, oui, j'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Bon, maintenant que tu es pas chez lui, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh Mouna. Eh ben, où est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais amlo ko tu connais ça? Ah, on met à EduX là. EduX. Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah, il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô.
EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 fu ni fu 11 20 walima 80 fu ni fu 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45. Bismillah, an ka jamukan kɛnɛ kan. Données personnelles, on en parle. Ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bars restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira.
lamɛnbaaw ani an filɛbaaw aw bɛɛ lajɛlen hawula min ye minnu bɛ fitiri seli la an b'a fɔ n k'ala ka dugaw minɛ minnu tilara k'ala ka bato bɛɛ lajɛlen minɛ wulada in na Amara Nuhu Keyita ale bi yan sa ka se ka kumaw bila bɔlɔlɔ fɛ wolomasiri tabaw olu bɛ ka dɔ fara u ka cɛsiri ni wulikajɔ ka kuma min o waati kelen na sa min ye chef d'état-major ye ale fana ye bataki bɔ k'a yira k'a fɔ ko tilekaw fɛ Songo Korikori ale ni Tungume ani Bɔnzɔn ka taa se Kungari ninnu bɛɛ lajɛlen kɔ Tungari ninnu kɔnɔnaw ma sa wulikajɔ kɔni barika boyannen don nin waati na armée fɛ maa minnu fana ka balo jenina Segu kɔnɔna na ani bɛnkan min bɛ Segu ale dugu dɔw ɲɔnɔmara la dugu dɔw ni bamanciwale kɛbaw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛna an da don la donsokuntigi dɔ k'o fana bilara Amara nka dugudenw ma kɔntan dɛ ko sabula ko donsokuntigi ale kɛra maa caman sata ye olu fana somɔgɔw fana murutilen don nin waati na k'u b'a ɲini jamana fɛ sa sariya o ka tigɛ a ko la sabula u ma foyi faamu maa min ni ale bilara kɔkan kibaru olu bɛna fara a kan farikolo ɲɛnajɛ jamana 22 min y'u ka biye sɔrɔ nin waati na ka taa Marokaw fɛ Amara an na olu tɔgɔ da maaw tulo kan sabula a ma ban fɔlɔ jamana 2 b'a jari cɛ aw fana n'aw bɛ se maa min na aw to boto kɔnɔ dɛ ne tuma e ma fɔ ko ne kana kuma sɔgɔmada in na e ma fɔ ko ne kana kuma wa i ye n ka kuma ye dɛ an bɛ dugawu kɛ Egli qualifieli tɛ problème ye ka taa jaabi ɲuman kɛ Maroc an ka laɲini o de ye sisan yaasa min ye an famana jɔyɔrɔ mun Amara an ka se k'o sɔrɔ Coupe d'Afrique nata kɛnɛ kan sɔɔni sisan an bɛna nin bɛɛ lajɛlen bɛɛ nɛgɛmɔ a bɛ se k'a faamu cogo min na. Wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye chef d'état-major ye Baru kɛlɛtigi ale ko bataki dɔ kɔnɔna na ko min ye wolomasiri tabaw ye k'u ye bamanciwale ni jugawale kɛbaw caman kɔni minɛ ani minnu tun bɛ n'u tun ye maaw ka baganw olu minɛ samiya waati bingali la bingali minnu kɛra tilekaw fɛ yen Songo Korikori Tungume Kani Bɔnzɔn Tungari Fatoma min julbeli min ye Baɲangara mara kɔnɔna na sa ko min ye finitigiw ye u ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min senfɛ sa pankurun kɔni ale ye gosili caman kɛ gosili minnu ni olu kɔni y'a to nin waati na min ye armée ye ale sera ka nisɔndiya sɔrɔ nin ko ninnu na wulikajɔ ninnu kɔni ko bɛna to senna sabula a kun yera k'a fɔ nin waati laban in na min ye bamanciwale ni jugawale kɛbaw ye u caman u badenba u kɔni kun ye bagan siyɔn kɛ ka maaw la siran ka bingaliw caman kɛ nin dugu ninnu kɔnɔna na armée kɔni ye gosili de kɛ Amara nin dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na yaasa maaw n'u bolominɛw olu bɛ se ka lakana cogo min wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa y'a yira sa k'a fɔ ko min ye samedi don fana sufɛ pankurun ye wulikajɔ ni gosili caman fana kɛ o dugu kelen ninnu bɛɛ lajɛlen ale kɔnɔna na ko waleya in k'a na to senna sa ko fɔ waati min ye bamanciwale ni jugawale kɛbaw kɔni u ka dɔgɔya se ka sɔrɔ u kan nin dugu kɔfɔlen ninnu na kuma tɛ dɔngɔnɔdugu olu fanfɛla ma Amara Segu mara la yɔrɔ caman bɛ yen bi o maaw bɛ kasi la sabula u y'a yira k'a fɔ k'u ka balo olu jenina an tɛ taa yen an ka t'olu lamɛn. bi kɔni jarisiw nana ka na tasuma don ND5 foro kɔnɔ ka bɛn samedi 11e mois le 16 ka bɛn 17h pile u nana ka na tasuma don foro kɔnɔna na a yɛrɛ ɲɛ b'a la dɛ tiɲɛ yɛrɛ la faamaw bɛ baara la mais B316 Sénégal daga n'u m'a lajɛ u nana attaquer ala ma mɛn o kɔfɛ u tilala ka na tasuma don mɔlɔw la u ye foro min jɛna a ka ca tari 1000 u ye tasuma don a bɛɛ la ka taa tout an ɲɛ bɛ dɔ la ala tɛ se ka jate an ɲɛ bɛ dɔ yɔrɔ la jamana faamaw a y'a ko filɛ ɲɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnla anw bɛ ɲɔnɔ jaune de la B3 sɛnɛkɛ daga sɛnɛ daminɛ karamɔgɔ degun bɛ ND5 ka bi dɛ jarisiw de bɔra Ndila fɛ ka na B6 fɛ ka na B6 point tigɛ ka yɛlɛma ND5 forow ni ye tasuma de ND5 mɔlɔw la tan tari mun jɛnina bi maa si tɛ se ka hakɛ fɔ an b'an da de fɔ a la karamɔgɔ ko in kɔni a y'an kamana gan dɛ an kɔni ye faamaw
anyu wele amde ku yo folo amna ni fokalin bla kata de fasim ma nyono mara sengeme bi de malo club jollabi campagne kono bi shegi bi kono ndo ay tasuma la jam lola wazere ka mu filima mo de jirala ay ni ngolo kata de fasim ma ni degun konte fly kram ko anyen na de adan soko aniko adan soko sina damela ga jagala wuludo B3 la aniko amboru no mga we choike ngo yasuru we chani ga ba uyani ngeka soko uti soro abodro bulla wa da ni ko mire de on go na me safa sokora on me jamana de no fe on dan yera ku no fe fiu wallahi ame jamana no sina damela ga jagala wuludo B3 sesi abe nyono fe adaniko B3 ko nyuma na ku ko dinangani anko ameto ale nyono ngelen konnana amara sinere ame pumadama sabula degumu bukan wati na ako kuma o chale no kosebe amta nyono ngono sine anga ere lame kashi no fe B3 ay ninte BDC B3 N9 NDC NUT abe jaka baya la ka kafo sisa avala ka kafo kata haji wera la ani kumla ani yoro do be ba fo zengana tomo mais abe de be côté kelen fe donc jaka nu ko mbala ka mine tugo bela anya nya fo famo sisa uye kata ni kurasa mudo sen sabani apuma abelebele bay uwe kurasa o kamalo woro machine sa sonu vena malo nu woron damela mais vraiment nyina ta ko ni kata u famo matata amadianye sanu ta yo fo o mase ka tata we malo nu be woro ugo jaga ko nu ne ke katla ka keleke mogola bon mo nu benganta ulu ti faso fe u ti faso kuma fo nam funna na fo ko fe ka mado tugo kande o mago bala ka sisoro tugo mi nu ma dansigi benga ko konna am ma sisoro ko ya ma famu da parce que mo benganta ti faso fe bo jaga nu be bala ka bo nu yere kolongono bi ni dugutigi duru be minu mason benga ma ne bolu do mais halu ko dugu mo benga ne me dugutigi yere ko ale tala me dugu mo yake me dugu mi ma ka PPP o dugu kelen pewe ango commune fula kono NUT commune ba fo mo yere do sanyola ani ndemu commune ani sifila produit commune ni commune saba kono dugutigi kelen pewe de be mi ma benga ka dugutigi kele ni ma benga aka dugu ma ka no ta dugu to be yake trawali aywa amara ni e sinema ngai alisa ale nyono mara kele na ko dozo kuntigi do ko nim blara ablara miye dugude un chama woni u kan sogo ya yira sabula miye ma ko fole nye kai ma chama ne fa do be ulu soma wulo no ku jobi ko fo sharia ka tike sabula amnena kumina anablara kumina uluma foi famu mamin do sa ko mala ko don ngondo nga aka mamunu be ani mamunu soma fatura munu de munu fa fatura munu nga ma fatura la saulu ko ngo ku ba fa sa fanga ka nye folike uye ubiseka famu tugo bi kunjumena ablara sabula akele no kuluga o kamana na kosebe mamingera ma chama satae katla ko mina ko bla ka soro kirima ke foshima ke nyingal make ala ulu reba fe ka do akobe chugomi famala ka obulu ya sa ufana bisaka bloka hake o konana chugomu ka mamunu fatura do yere kwa watila do tara labo kolongono kolomi meni ublaro kono do tara labo o konana adugum barka obuya no kosebe anyeni kibara soro saka bo anga baraka law ani kibara dilamunu be nyono marabulo la kwa ko koni fo gouvernement ka wuli ka joke yana kana ta ka funtine wore an fongo nyongo wore dugude ulunu nyanche amara nimbela goluma siri tabaw buso ube chesri la ube bara la ukanga fo fenge kalo konnana kalo temeni minye dirpa nyemai ale idado la sa ko benegemo minye colonel major Suleiman Damele ani kulofondila ulu tuye nyan soro nkene ga sa min fo aka kuma la mabawo anga je anga ulu lame ani aka fikitigila kawo ame force armée malienne o be ka barake alini mo se ka jatiga wala mo ko kala to mana ko bo anga to da bela anga spiro bela kalo temene le octobre calme on sait qu'à fort un se chama soro jatiga wala mo ko ay che sama soro pa ni muye parce que ni a jatemene sans samia manado gela banka ni muye parce que jibedu yoro la parce que ana bolima fe on ka gri
an tɛ se ka taama kosɛbɛ an b'a fɛ ka se yɔrɔ minnu na ka se yen mais jateminɛ kɛra k'a fɔ depuis san nɔgɔyara depuis ji bɛ ka jigin aw ka faamaw fɛnɛ wulila k'u jɔ n'an y'a jateminɛ nin kalo tɛmɛnen nin na faamaw ye taama kɛ ka taa jatigɛ wale mɔgɔw nɔfɛ o 17 de kɛra donc ani u ye frappe aérienne minnu kɛ o bɛnna 44 ma mais jatigɛ wale mɔgɔw u ye sela ka aw ka finitigilakaw attaqué yɔrɔ 6 de la o 6 in fɛnɛ na 2 u y'u to yɔrɔ jan de la ka gɛlɛw fili ka na an ka kan kan donc an b'a fɔ mun ma ko dugujukɔrɔ mugu donc u y'o 6 de don mais o 6 fɛnɛ donnen o ma masiba kɛ kosɛbɛ sisan donc n'i ye jateminɛ kɛ samiya kɔnɔna na u ye sebaaya minnu sɔrɔ dɔɔni ka se ka attaque kɛ octobre kalo in na u ma se k'o sebaaya sɔrɔ parce que faamaw ye wulikajɔ kɛ parce que jiw fɛnɛ jiginna parce que nɔrɔ tɛ yɔrɔ la an ka bolimafɛnw olu tɛ enfoncé cogo dɔ la kosɛbɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye zone office du Niger ta jatigɛ wale mɔgɔw b'a fɛ ka dankari kɛ sɛnɛkɛlaw ka balo la donc caman taama cayara yen yɔrɔ la kosɛbɛ k'a ta fo Tombouctou ka na fo Bakas ka na fo Douentza ka na fo Badiangara maraw la donc n'i ye jateminɛ k'o la an sera ka reconnaissance offensive mun kɛ yen a bɛ temps ɲɔgɔnna bɔ o temps kɔnɔna fɛnɛ na an ye jatigɛ wale mɔgɔw ka dagayɔrɔ caman k'o ci an y'u ka mobili caman minɛ an y'u ka moto caman minɛ an ye yankari fɛnɛ kɛ jatigɛ wale mɔgɔw caman fɛnɛ na donc n'i nana ka théâtre S ta théâtre S mun n'o ye Gao ka yɛlɛ Kidal ka na Menaka o yɔrɔ fɛnɛ na comme aw b'a dɔn kɔrɔlen an ka pankunu olu bɛ kɔlɔsili la kosɛbɛ nɔrɔ fan bɛɛ la Kidal région bɛɛ o de y'a to jatigɛ wale mɔgɔw u mana fɛɛrɛ fɛn fɛn tigɛ k'a kɛ k'u bɛna don ni mugujugu ye Kidal kɔnɔna na ou bien k'u bɛna ka mugujugu stocké yɔrɔ dɔ la i bɛ taa sɔrɔ drone ou bien avion b'u ye olu bɛ gɛlɛ jigin u kan k'a fɔ dugujukɔrɔ mugu u y'o 6 ɲɔgɔn de da bon a ka ca ni 6 ye mais anw ye minnu ye o kɛra 6 ye mais kelen ma 6 ye Dakaru yɛrɛ la parce que u y'a essayé ka taa mugujugu dilan u y'a don sa u yɛrɛ ka ɲɛgɛbɔ la mugujugu in yɛrɛ sauté la ka mɔgɔ 3 yɛrɛ kaɲa u la interpellation kelen minɛna Kayi kelen minɛna 2 minɛna Tombouctou région na kelen minɛna Sékou région na ani 2 minɛna Sikaso région na o hukumu kɔnɔna na an ka finitigilakaw u sera ka dankari k'u ka sigida caman na n'an b'a f'u ma sanctuaire ou bien n'an b'a f'u ma les bases terroristes u ye dankari kɛ o caman na u ye dankari kɛ terroriste caman na u y'u ka moto caman minɛ n'a ye jateminɛ yɛrɛ kɛ kalo tɛmɛnen na an bɛ se k'a fɔ fɛn fɛn ye moto 70 moto 80 ye o minɛna ou bien o jenina donc n'o tɛmɛna fɛnɛ k'a fɔ ko mɔbiliw an bɛ se k'a fɔ mɔbili 5 ɲɔgɔn o fɛnɛ minɛn'u bolo donc munition n'o ye mugukisɛw ye ani marifaw yɛrɛ maramafɛn fɛnɛ caman minɛn'u bolo hali bi aw ka finitigilakaw n'o ye forces armées maliennes u bɛ ka baara kɛ hali bi mun bɛ se ka jatigɛ wale mɔgɔw kɛlɛ cogo min na k'u bɔ an ka togodaw bɛɛ la an ka sigiyɔrɔw bɛɛ la kalo tɛmɛnen n'o ye octobre kalo ye an bɛ se k'a fɔ an ye se caman sɔrɔ jatigɛ wale mɔgɔw kan an ye ce caman sɔrɔ kan ni mun ye parce que n'i y'a jateminɛ san o san samiya mana don gɛlɛya b'an kan ni mun ye parce que ji bɛ don yɔrɔw la parce que an ka bolimafɛnw k'u ka girin an tɛ se ka taama kosɛbɛ an b'a fɛ ka se yɔrɔ minnu na ka se mais jateminɛ kɛra k'a fɔ depuis san nɔgɔyara depuis ji bɛ ka jigin aw ka faamaw fɛnɛ wulila k'u jɔ n'an y'a jateminɛ
nin kalo tɛmɛnen nin na faamaw ye taama taama kɛ ka taa jatigɛ wale mɔgɔw nɔfɛ o 17 de kɛra donc ani u ye frappe aérienne minnu kɛ o bɛnna 44 ma mais jatigɛ wale mɔgɔw u ye sela ka aw ka finitigilakaw attaqué yɔrɔ 6 de la o 6 in fɛnɛ na 2 u y'u to yɔrɔ jan de la ka gɛlɛw fili ka na an ka kan kan donc an b'a fɔ mun ma ko dugujukɔrɔ mugu donc u y'o 6 de don mais o 6 fɛnɛ donnen o ma masiba kɛ kosɛbɛ parce que sisan donc n'i ye jateminɛ kɛ samiya kɔnɔna na u ye sebaya minnu sɔrɔ dɔɔni dɔɔni ka se ka attaque kɛ octobre kalo in na u ma se k'o sebaya sɔrɔ parce que faamaw ye wuli ka jɔ kɛ parce que jiw fɛnɛ jiginna parce que nɔrɔ tɛ yɔrɔ la an ka bolimafɛnw olu tɛ enfoncé cogo dɔ la kosɛbɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye zone office du Niger ta jatigɛ wale mɔgɔw b'a fɛ ka dankari kɛ sɛnɛkɛlaw ka balow la donc caman taama cayara yen yɔrɔ la kosɛbɛ k'a ta fo Tombouctou ka na fo Bakas ka na fo Douentza ka na fo Badiangara maraw la donc n'i ye jateminɛ k'o la an sera ka reconnaissance offensive mun kɛ yen a bɛ 10 ɲɔgɔnna bɔ o 10 kɔnɔna fɛnɛ na an ye jatigɛ wale mɔgɔw ka dagayɔrɔ caman k'o ci an y'u ka mobili caman minɛ an y'u ka moto caman minɛ an ye dankari fɛnɛ kɛ jatigɛ wale mɔgɔw caman fɛnɛ na donc n'i nana ka théâtre S ta théâtre S mun n'o ye Gao ka yɛlɛ Kidal ka na Menaka o yɔrɔ fɛnɛ na comme a b'a dɔn kɔrɔlen an ka pɔnkunu olu bɛ kɔlɔsili la kosɛbɛ nɔrɔ fan bɛɛ la Kidal ye région fɛ o de y'a to jatigɛ wale mɔgɔw u mana fɛɛrɛ fɛn fɛn tigɛ k'a kɛ k'u bɛna don ni mugujugu ye Kidal kɔnɔna na ou bien k'u bɛna ka mugujugu stocké yɔrɔ dɔ la i bɛ taa sɔrɔ drone ou bien avion b'u ye olu bɛ kɛlɛ jigin u kan k'a fɔ dugujukɔrɔ mugu u y'o 6 ɲɔgɔn de da bon a ka ca ni 6 ye mais anw ye minnu ye o kɛra 6 ye mais kelen kɔni o yɛrɛ ye Dakar yɛrɛ la parce que u y'a essayé ka taa mugujugu dilan u y'a don sa u yɛrɛ ka a ɲɛgɛbɔ la mugujugu in yɛrɛ sauté la ka mɔgɔ 3 yɛrɛ kaɲa u la interpellation a kelen minɛna Kayi kelen minɛna 2 minɛna Tombouctou région na kelen minɛna Sékou région na ani 2 minɛna Sikaso région na o hukumu kɔnɔna na an ka finitigilakaw u sera ka dankari k'u ka sigida caman na n'an b'a f'u ma sanctuaire ou bien n'an b'a f'u ma les bases terroristes u ye dankari kɛ o caman na u ye dankari kɛ terroriste caman na u y'u ka moto caman minɛ n'a ye jateminɛ yɛrɛ kɛ kalo tɛmɛnen na an bɛ se k'a fɔ fɛn fɛn ye moto 70 moto 80 ye o minɛna ou bien o jenina donc n'o tɛmɛna fɛnɛ k'a fɔ ko mobiliw an bɛ se k'a fɔ mobili 5 ɲɔgɔn o fɛnɛ minɛn'u bolo donc munition n'o ye mugukisɛw ye ani marifaw yɛrɛ maramafɛn fɛnɛ caman minɛn'u bolo. ayiwa nin ye wolomasiri tabaw ka kumalase la n'o ye DIRPA ɲɛmaaba ye colonel major Sulemani Danbele ale ka laseli ye nin ye an bɛ bɔ sɔrɔdasiw ka gun kan an bɛ taa min ye sanuko ale hukumu kɔnɔna na kalanakaw fɛ Yanfoyila mara la baarakɛda min bɛ yen n'o tɔgɔ ye ko Fabula Gold olu kɔni ka syndicat 2 n'o ye SECMIMA ye ani Waraba Mining ye olu kɛlen don ka baara bila u boloda ko tile 5 k'a daminɛ kununko ntɛnɛn na u y'a yira sa ko baarabila in kɔni a bɛ to senna fo novembre kalo tile 22 n'o ye juma nata ye maa minnu ka laɲini ye mun ye sa an balimakɛ min bɛ Yanfoyilakaw fɛ Mohamed Keita ale ye min sɔrɔ o da an ka jɛ ka o lamɛn. Barade fer bɛ Fabula Gold ni baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ semaine damadama bɔ grève fɔlɔ tɛmɛnen kɔ laɲini ma se ka sabati Fabula Gold ale taara grève la tuguni grève min t'i jɔ tile 5 bɔɲɔgɔn ko grève daminɛna bi tɛnɛn yala Fabula Gold yɛrɛ baarakɛlaw bɛ yan syndicat bureau bɛ yan an balaka musolakaw fana bɛ yan
Fabula Goli sauté mais ka production ke yan foila sergi kono banya commune na ani kala na chema teme close sabaka production me 100% na afra ina chomina grefo folo temeni ko an yɛrɛ laɲini kɛ Fabula Goli yɛrɛ administration mɔgɔw fɛ kan bɛ fɛ ka kuma n'u ye u ka direction yɛrɛ kɔnɔna la an tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ appel kɛra kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale bɛ déplacement na ko yala a bɛna yanni waati jɔn cɛ ko a bɛna fɔ yanni kalo kelen cɛ o b'a yira k'a fɔ an ma se ka administration mɔgɔw lasɔrɔ degun bɛ mɔgɔ minnu kan n'o ye baarakɛlaw ye an ni olu bɛna se ɲɔgɔn ma sɔgɔmada na Sénégal bureau fila bɛ yan olu bɛn'u présenter n'u tilala présentation kɛli la an bɛna kuma galamani yɛrɛ di baarakɛlaw ma u ye porte minnu gosi k'a daminɛ greffe daminɛ ka na sisan ma n'a sɔrɔ laɲini sabatira y'a sɔrɔ a ma sabati u bɛn'u da don la k'o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen na nin waati na n balimakɛ i tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Satigi Jalo. Waraba Mayini syndicat ɲɛmɔgɔ ni Waraba Mayini tɛmɛna ka bɔ yen an bɛna se an balimakɛ filanan ma a bɛna tɔgɔ na jamu fɔ a bɛ ka syndicat bureau présenter. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ne tɔgɔ Abdoulaye Yatara secrétaire général adjoint Sekmima Fabula Gol. An bɛna se Waraba Mayini maaw ma k'a daminɛ greffe daminɛ ka na se sisan ma degun minnu ye aw sɔrɔ yanni an ka kuma di baarakɛlaw ma i bɛ nin da don o la k'o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen na nin waati in na wa. Ouais, bon n bɛ jama fo jama ni cɛ a la cɛsiri la. Voilà, ne degun ye baarakɛla ye sɔrɔ ka sababu kɛ degun b'an kan an kɔni ye point ta ka se inspecteur fɛ ka b'an ka dugutigi la b'a kalama ka maire la b'a kalama hali commandant mɔgɔ bɛ se ka fɔ hali CB hali centrale bɛɛ b'a kalama degun b'an kan an y'a yira i la est-ce que an n'a ka kan wa ko sariya la an n'a ka kan ko nin kuma yɛrɛ man ka kɛ n'a kuma man ka kɛ ne kɔni bolo n ka ye dɛmɛ don an kan an se k'an na hakɛ sɔrɔ. Hakaw ɲinini bolo ma o le y'an se yan bi fɔ jama in na n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛna kuma galamani di baarakɛlaw yɛrɛ ma laɲiniw n'a sɔrɔ sabatira n'a sɔrɔ ma sabati syndicat mɔgɔw bɔra k'a fɔ sisan k'u sera an ka autorités ma u sera dugutigilakaw ma u sera inspection ma walasa degun b'u kan u ka se ka sigi ka fɔ demande sauté nka taama bɔ sisima mɛnɛ yala mɔgɔ bɛ se ka san 10 ani damadama kɛ san yirika kɛ baara la e yɛrɛ kan ka fɛn min sɔrɔ n'i sara don min na walima n'i taara retraite la fɛn min kan ka bila i denw ɲɛ k'a sɔrɔ k'i m'o sɔrɔ wa baara kɛ kun de ye nafa ye n balimaw ni baara n'a kɛra ni nafa kɔni t'a la o ye tɔ ka jɛn de an bɛna kuma galamani di baarakɛlaw yɛrɛ ma laɲini b'u la ale ni degun b'u la b'u da don la k'o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen yan'o cɛ an balaka musolaka dɔ bɛ yan musolakaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ degun bɛ musolakaw yɛrɛ fɛnɛ kan ale ni fɛn minnu se an sɔgɔmada na u bɛn'u da don la k'o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ne ba i tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ ye Jɛnɛba Damiji. E bɛ baara kɛ yɔrɔ jɔn de la. Ne bɛ baara kɛ base ville la. n balimamuso yala degun jɔn de bɛ aw kan société nin yɛrɛ kɔnɔna la. A degun b'an kan société in kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ cɛw fo parce que n'i y'a mɛn ko muso cɛw de don an bɛ cɛw de kɔ donc an musolakaw an kɔni degunlen don kosɛbɛ an bɛ baara in kɔnɔna na a bɛ san 12 bɔ bi donc o de ko san 12 san 12 société baara la société baara la bon n'a fɔra k'i ka hakɛ k'i b'o ɲini o tɛ ka se ka sɔrɔ o kɔni o ye ko ye ko min cɛ man ɲi e bolo fonne mana taa i ka chef nɔfɛ kuma o kuma i b'a sɔrɔ o bolo kurulen don k'e ma kɔnɔ a tɛ baara ja don mɔgɔ la an ko k'an ka hakɛ de yanni pièce ni amoko yɛrɛ tɛ catégorie min b'an bolo ko ka sabali ko k'o falen donc yɛlɛma ma se ka don o la halisa an musow degunnen don dɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la base vie musow. a ye tɛgɛrɛ fɔ nin ye an balaka musolakaw yɛrɛ kumakan ye degun b'u kan jamana yɛrɛ y'a fɔ ten ko so tɛ baara fɛn fɛn jamana k'a sɔrɔ bolo fɛn fɛn ko musow jɔyɔrɔ ka bɔ a la kosɛbɛ muso minnu ye chance sɔrɔ ka ye so tɛ yɛrɛ kɔnɔna la sɔgɔmada fɛ u bɛ bɔ u ka denbaya kɔnɔ ka na fɔ k'a fɔ ko san 10 ani dɔɔni ko olu bɛ baara la k'olu ka laɲini ma se ka sabati k'u ka catégorie ma falen n balimaw bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la dɛ mali autorités bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ an na kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛna kuma galamani di baarakɛla wɛrɛw ma u b'u da don gɛlɛya min b'u kan ale n'u ye porte minnu frappé walasa laɲini ka se ka sabati u k'u da don la k'o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen na nin waati in na. balimakɛ tɔgɔ ni jamu. alhamdulilayi rabil alamina ka foli di baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma ne tɔgɔ ye Abdoulaye Kamara mais an fa dugu yɛrɛ kɔnɔ n'o ye Kalana mara yen nɔ bɛɛ bɛ n wele ko Papu Kamara commandant ka Papu donc n ye baarakɛla ye baarakɛlaw ka lafasatɔn min bɛ n'o ye syndicat groupe fila in ye donc n y'a membre ye sabula bon n tɛ bureau kɔnɔ mais n ye a tɔnden ye parce que n bɛ n ka tɔn wari sara parce que n'i y'a mɛn ka ko syndicat ka fanga sɔrɔ fɔlɔ syndicat yɛrɛ ka laɲini ye fɛn min ye k'olu ka se ka ɲɛtaga sɔrɔ fɔlɔ o de ye fɔlɔ mɔgɔ minnu bɛ ka cotisation minnu bɛ u ka kan ka sara cogo la donc an b'a ɲini mɔgɔw fɛ halisa baarakɛlaw fɛ u ka cotisation sara parce que syndicat structure fɛngɛ min don jɛkulu min don u b'u yɛrɛ sagoya la u kan ka ils sont indépendants quoi en un mot d'accord donc journaliste ye ɲininkali min kɛ na ɲininkali a nafa ka bon kosɛbɛ
n'i y'a ye an sera an baarakɛlaw sera nɔ bi k'a fɔ k'an b'an ka syndicat kɔ syndicat ba an ɲɛ mais an yɛrɛ fana bɛ syndicat ɲɛ an ka société in ye baara daminɛ Wasolon kɔnɔ yan nɔ Gbayaga kɔnɔ yan nɔ n bɛ se k'a fɔ a bɛ san 30 bɔ san 30 in kɔnɔna la nin waati damadɔ in de la an bɛ ka gɛlɛya min ye depuis société in kɛra an ma deli ka nin gɛlɛya ɲɔgɔnna ye ka bɔ Wasolon hors bɛ baara sɔnna ma si ana yanfolakaw ka video tɔ amara latɛmɛ sabula kuma ka jan kosɛbɛ an bɛna politiki bangun kan sisan far an ka wuli ɲɛma ale tun taara Nawa Dumbuya fɛ yen min ye Nawa ye o kɛnɛ ka ye sa Jabɔ télévision so dɔ kɔni ye ja ta o ja an ka jɛ ka o lajɛ. Parti far an ka wuli ale ɲɛma Modibo Siribe ale kɔni wulila delinanko la min ye ka taa jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka se ka kuma malidenw fɛ k'a dɔn gɛlɛya minnu b'u kan ale ni olu yɛrɛ bolo fɛrɛ jumɛnw de kan ka sigi sen kan o de hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni karidon novembre kalo tile 17 san 2024 a n'a ka jama taara Kalabankura an ka jamana seko n'a dɔnko maaba dɔ fɛ n'o ye Nawa Dumbuya ye ka hakilina falenfalenw kɛ jamana taabolo kan ani ka foli di Nawa yɛrɛ ma sabula a ye médaille sɔrɔ jamana marabagaw fɛ min bɛ a kɛ commandeur de l'ordre national ye an ka taabolo dɔ ye ani jamanadenw ka kuma ɲɔgɔn fɛ an ka taa u bɛ si yɔrɔ min na u sigidaw la an n'u ka kuma an n'u ka masala mun de b'u da la u ka faamuyali ye mun ye mɔgɔ kelen mɔgɔ fila kelen n'an y'u dɔn fɛɛrɛ minnu tigɛlen b'anw bolo ka ɲɛsin jamana kunkanko ma jamanadenw ma ani ka ɲɛsin jamana ka ɲɛta ma an bɛ se ka dɔn an bɛ baara min k'o kɔnɔna la an bɛ se ka dɔn min bɛ labɛn an bɛ se ka dɔn n'an bɛ sira min kan n'o de ye jamanaden bɛ jamanadenw bɔ o kɔnɔna la ni jamanadenw fana ka hakilinaw ye an fana ka taa f'u ye min b'an bolo ka ɲɛsin jamana ka sisan jamana ka sini ana ka jamana ka sinikɛnɛ ma n'aw ye mɔgɔba de ye dɔnko kɔnɔna la jamana kɔnɔna la ni jamana kɔ kan u ye minnu kɛ ale n'a ɲɔgɔnnaw jɔnjɔn ka d'a ma u n'o ka kan an fana kan ka wuli k'o dɔn a ye k'o foli bila la ani ka ɲin'a fɛ a ka ɲɔgɔn baro n y'a fɔ cogoya min na ɲininkali tɛ fɛn dɔ sɔrɔ baro b'o sɔrɔ. Nawa Dumbuya ale kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ ne ni waleya in ye wa a ye foli kɛ ka ɲɛsin u ma. A diyara n ye a bɛnna n ma ka wuli ka bɔ u ka yɔrɔw la ka na n sɛgɛrɛ ka na foli kɛ na a ye bonya da n kan a diyara n ye a nana k'u bɛna baro kɛ n fɛ yarɔ kɔni ni mɔgɔ min ko a bɛ n'i baro i ko ka d'a tigi ye an ye hakilinaw di ɲɔgɔn ma donc ala yɛrɛ barika la u ka nali a diyara ne ye a bɛnna ne ma hakilina caman sɔrɔla kɔnɔna na. Nin barodalasigi in kɔnɔna na da sera jamana kunkanko caman ma n'olu bɛ tali kɛ lakana sɔrɔ ale ni seko ani dɔnko o jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye jamana kɔnɔna na. Sifinakaw olu kɔni ye faamuyali caman sɔrɔ ni ɲɔgɔn ye in na wa Modibo Siribe hakilinataw jamana maratogoya kan o jara u ye kosɛbɛ. Moi, je suis jeune, j'ai n'ai qu'une vingtaine d'années, mais ne b'a su avec comment faire depuis 2017-16 minana. Mais ne m'a dit qu'il y a comment faire avec dernier moment ça j'aime beaucoup. Il est cohérent et puis il est constant. J'aime la constance de l'homme. Donc au leadership de Montebella. Modibo Siribe ale kɔni sinsin fɛn min kan o de ye ko jamana kɔnɔdenw bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ ka hakilinaw ni kunkilennaw kɛ kelen yaasa fɛrɛ jɔnjɔn bɛ se ka sɔrɔ an ka gɛlɛya ninnu na. Nin ye Modibo Siribe ale ka tagali ye Nawa fɛ yen baro min don a b'a sigi waati ni waati a fɔ ma ko gɛrɛn sa ka se ka taa kuma halisa far an ka wuli ale ye bataki dɔ ca ma ko bɔlɔlɔ siraw fɛ sa min ye Jabɔ web TV dɔ bɛ yen ko MDTV ko ale ye barosigi dɔ kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ min ye maa dɔ k'o tɔgɔ ye ko Mamadu Biton Kulubali k'ale kɔni ye kumaw ta ka ɲɛsin Modibo Siribe ma min bɛ dangari a ka adamadenya la min bɛ dangari a danbe la a n'a taabolo bɛɛ lajɛlen na Mali premier ministre kɔrɔ n'o ye Modibo Siribe ye ko min ye bɔlɔlɔ kɔni sira kɔni sanfɛ sa min ye video in ye k'a carila ka taa fan bɛɛ
kumaw fɔra ani laɲiniw kɛra ka ngalon tigɛ ka da Modibo Sidibe la olu yɛrɛ bolo kɔni labolingama don wa min don wa k'a tɔgɔ tiɲɛ k'a mangoya a ka jaw a n'a ka taabolo n'a ka a ka faamuya cogo ka dangari olu bɛɛ lajɛlen na o waleya in senfɛ sa min kɛra kuma ye bɔlɔlɔ sira fɛ sa Modibo Sidibe ale ka parti tɔn maaw kɔni y'a yira sa k'u kɔni taara sariyatigiw fɛ yen min ye Mamari Bitɔn Kulubali ye a bɛ se ka laɲininka a dalakaw na cogo min ani daluya minnu b'a bolo ka kɛɲɛ ni a ye kuma minnu fɔ Modibo Sidibe ma k'o kɔni sɛbɛnw kɔni u y'o don tribunal lakaw olu fɛ yen Amara ni kɔni ye far an ka wuli ale ka laseli ye wulada in na maaw bɔra Bamakɔ kɔnɔna na CICB la sa ko meeting Amara k'a bɛ kɛ ka kɛ premier ministre ale ka fɛ kiba tun bɛ kɛnɛ kan nka yanni a ko ka ban an ye ja dɔ sɔrɔ an b'o lajɛ yanni sini kiba ka tila ka baaraw bɛɛ la ka se k'olu di aw ma. CICB kɔnɔna ye maa minnu ye wuli ka jɔ kɛ na Ala sɔnna ma pereperelatigɛw kiba ale nana nga baaraw ma ban bolo sini sɔgɔma Amara an na jaw ye ani maaw kumakanw bɛɛ lajɛlen mɔgɔ bɛ se ka faamuyali kɛ nin ko la cogo min kitakaw fana olu fana bɔra bi k'a yira k'a fɔ sa ko premier ministre ye kuma min fɔ ko o ma bɛn o ma nka n'Ala sɔnna ma min ye o ye an na o latɛmɛ ka kɛɲɛ ni ale waleya ye M5RFP bolofara min bɛ États-Unis kaw fɛ yen u ko k'olu t'u yɛrɛ ye Sogɛli ale ka kuma fɔlen in kɔnɔ min ye tɔnjɛkulu min fana bɛ yen ni Sulemani Kome bɔ o fana kunna n'o ye faso dɛmɛni tɔn ye ka ɲɛsin furancɛla fanga mɔgɔw ma olu fana ye communiqué ci an ma k'a yira k'a fɔ ko kuma premier ministre ye kuma min fɔ u t'u yɛrɛ y'a kɔnɔ bi u t'u yɛrɛ y'a kɔnɔ sini olu minnu ye malidenw kɔni sigilen yen fan fɛ sa kɔni olu kɔni t'u yɛrɛ ye sɛbɛn kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Kati musow Amara olu fana bɔra u ye dantigɛli min kɛ nka olu ye ka a fɔ ko an ka bɛn foyi t'o bɔ an ka ɲɔgɔn faamu jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ o bɛ se ka ban cogo min na an ka Kati musow olu ka laseli lamɛn. Nɔgɔyalen bɔkun fila t'an bi dɛ Sogɛli ye kuma min fɔ an cɛw ma o de ye o ma bɛn an ma o de ye Kati Suwasi musow bɔkun ye vraiment an b'a fɔ an ka autorités ɲɛna nin kuma in a ma bɛn Kati Suwasi musow ma anw bɔra k'a yira sɛbɛn b'an bolo n'o y'an ka gafe ye a k'o gafe lajɛ nin y'an ka déclaration ye k'a yira k'a ma bɛn an ma bi a ma bɛn an ma sini an n'an denw bɔra k'o de lase jama ma Maliens le temps an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn bolo minɛ Mali ye dɔ kɛ kɛlɛ la dɛ dɔ kɛra kɛlɛ la vraiment sisan an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn bolo minɛ an ka taa ni Mali jɔko ye an ka pays tɔw la an ka taa ni Mali jɔko ye Ala k'an ka ban Maliba suma Ala k'an ka ban Maliba jɔ Ala k'an bɛn kelen ma n bɛ tila ka kuma adressé musow la Mali muso bɛɛ lajɛlen Mali musow n y'o de fɔ n ko nin transition na n'i kalifa musow de la ni transition in kɔfilɛ dɔrɔn a b'anw katikaw jɔlen sɔrɔ a kɔfɛ vraiment musow an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an ka ɲɔgɔn sen bila an ka transition in jukɔrɔma don don an cɛw k'a bila u kunna k'anw balolen d'u ye yan an balolen d'u ye su an balolen d'u ye tile ni min ma ɲɛ an bɛ bɔ k'o fɔ o tun y'an ka kumakan ye k'o lase bɛɛ lajɛlen ma. mais yalima kumakan laban jumɛn de b'i bolo k'a ɲɛsin an ka ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ma. kumakan laban bɛ n bolo k'a lase an ka ɲɛmɔgɔw ma vraiment nin kuma ninnu ka dabila sa an sera ninnu dabilali ye an bɛ basigi de ɲini bi Mali kɔnɔ an bɛ basigi ɲini bi Mali kɔnɔ dɛ tiɲɛ yɛrɛ la ninnu ka sera dabila ye an ka basigi ɲini Mali la an ka bɛn ni kɛlɛ kɛ Mali dɔnna n'o de Mali dɔnna ni tɛgɛ di ɲɔgɔn ma de Mali ma dɔn ni kɛlɛ ye Maliba ma dɔn ni kɛlɛ ye an kɔntannen don ko Mali bɛ ka basigi kɔntan fɛn ɲina fo Mali yɛrɛ bɔra k'i yɛrɛ yira jama la o yɛrɛ kɔni a dan o yɛrɛ ma sa foyi kun man ka kɛ bilen Mali kɔnɔ o kumakan laban de bɛ n bolo k'o fɔ. an b'i fo dante foli min na hali bi an b'a ɲini an filɛlikɛbagaw bɛɛ lajɛlen fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan a ka video partager a ka aimer a ka commenter donc an ba dɔ fana b'an bolo an bɛna micro tɛŋɔ ni ji wulila tasuma taji la tasuma mana wuli ji sanfɛ hakili de b'a fa maaya ye hakili ye
ni waati na an ka maliyɛnya kɛ an ka ɲɔgɔn faamu an kana tɔ yira diɲɛ na tuguni bi an ka jamana bɛ dabolo min kan an kan ka hakili de kɛ ka baara kɛ degun caman b'an kan diɲɛ b'an kɔ an yɛrɛ kana kɛ an yɛrɛ ma kojugu ye tuguni fɛɛrɛ ni dabali min bɛ ɲɛmɔgɔw bolo olu yɛrɛ ka ɲɔgɔn faamu o kɔnɔna na bɛɛ ni kelenya kɔnɔna na an bɛ se ka bɔ nin degun in fana kɔnɔ cogo min n'o tɛ maliyɛnw sɛgɛnna maliyɛnw yɛrɛ ka laɲini ye min ye ɲɛmɔgɔw ka bɛn ko la u ka ɲɔgɔn faamu baara min bɛ se ka kɛ u k'o sigi sen kan an ka se ka taa ɲɛ n'Ala sɔnna a ma sini an na segin ka na ni maaw ka hakilinaw ye sabula bɛɛ lajɛlen ni hakilina don a ko la an bɛ se k'o di mɔgɔw ma cogo min na u ka se ka faamuyali kɛ nin ko in na kɔkan kibaruyaw la ni Senegalikaw fɛ yen bɛrɛbɛrɛlitɔ min bɛ fanga la nin waati na k'ale kɔni ye se sɔrɔ dɛ u ka fanga ɲɛmaa n'o y'u ka premier ministre ye Ousmane Sonko k'a gagné a yɛrɛ ka dugu la ko Ziguinchor ale ni u ka jamana fan caman na bi kɔni ko tiɲɛ na u wasalen don u tun bɛ ka laɲini min kɛ sa n'o ye wasabulon sɔrɔli y'u bolo amara ko Ala ye o latigɛ u ye ɲininkali min bɛ yen sisan Ousmane Sonko bɛna na to premier ministre la wa ou bien a bɛ taa kɛ assemblée président ye ko don nataw de bɛ se ka olu jaabi di Nigériyakaw fɛ yen Nigériyakaw ka sɔrɔdasi 5 o fatura 10 o joginna wulikajɔ senfɛ bamanciwale ninjugawale kɛbaaw ye minnu kɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ninjugawale ni bamanciwale kɛbaaw kɔni dagayɔrɔ dɔ de bɛ Nigériya ale worodugu ni kaɲakayan fanfɛla la ko ntɛnɛndon kɔni ko u ye nin waleya in kɛ Nigériya sɔrɔdasi ɲɛmaa kɔni u y'a yira sa k'u ka sɔrɔdasi denmisɛnnin minnu tora nin ko in na u tɛna sigi ka jɛn n'o ye u na wulikajɔ kɛ bamanciwale ninjugawale kɛbaaw talen don u daga olu ka yɔrɔ la cogo min k'u na fɛɛrɛ sɔrɔ o la Chad fanakaw fɛ yen ko irisi maa 3 olu welela k'u ɲininka u dalakan na septembre kalo tɛmɛnen kelen kɔni tun bɛ yen sa ko a yirala k'a fɔ sa ko ni Prigozhin n'o ye Wagner ɲɛmaakɔrɔ ye ko n'o tun bɛ ɲɔgɔn bolo sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye dɔgɔkun tɛmɛnen irisiw ka ambasade min bɛ Chadikaw fɛ yen ko y'a yira ka bɔlɔlɔ sira fɛ sa k'a yira k'a fɔ ko a mɔgɔ ninnu kɔni ko u labilara amara Sudankaw fɛ yen min ye bana jugu dɔ ye n'o ye choléra ye Ala Sudan n'a ma b'a kɛlɛ la bana bɛ na ko choléra o de kɔni poyelen don u fɛ nin waati in na maa min bɛ yen sa n'o ye maa 700 ɲɔgɔnna ye k'o de y'a sɔrɔ min ye maa 24 ɲɔgɔnna ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ a degun kɔnɔna na bi Burundikaw fɛ yen Burundi kasoladen 477 ko u ye olu labila koyi sabula a yirala sa k'a fɔ sa ko kasobonw falen don cogo min minnu bɛ yen n'olu ta ti ko bɛrɛ bɔ amara anw safunɛ den kelen jonaw k'u ye amara anw ka safunɛ den kelen suɲɛni ni miliyari cogo est-ce que anw kan ka to yen k'u ye minnu ka kaso ti kun bɔ ani yafa kun kɛra minnu kan jamanakuntigi n'o ye Evariste Ndayishimiye ale kɔni y'a ka yafa di olu ma sa kasobon bɛ se ka lafɛrɛ cogo min na Angolakaw fɛ yen maa 6 ɲɔgɔnna denmisɛnnin 2 bɛ a la olu fatura bateau dɔ o dafirili senfɛ u ka faaba yɛrɛ kɔnɔna na Luanda a yɛrɛ sa k'a fɔ waleya cɛjugu in kɔni a kɛra nka min ye bateau in ye maaw kɔni wulila ka dɛmɛ don u ma sa yaasa maa bɛɛ lajɛlen kana to a ko la min ye miɲɛ ma ɲi dɛ a tɛ jɛgɛ sɔrɔ kwajuw falen bajuw falen sokɔnɔjuw falen hali siyɛkɔnɔjuw falen don a taa ni ta Tunisie maa 47 ko olu kɔni ka kiiriw kɛra mais min ye u ye u ka kiiri kɛra kun min na denmisɛnnin 10 o de fatura u bolo min ye suɲɛni o bolo ma service social maaw ko olu de don a yira sa k'a fɔ ko min ye denmisɛn ninnu kɔni maa minnu filɛ nin n'olu jalakilen filɛ nin amara n'u ka kiiri kɛra Ala ko dɔgɔtɔrɔw b'a la dɛ infirmières b'a la ani ni ambulance tigiw den feere a ɲɔɲɛnen don dɛ nka dɔgɔtɔrɔsomɔgɔ man ka ye o ko la farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ Burkinakaw amara ko u ma dasi tuguni Burkina kunun ko ale kun taalen don ndolati la min ye Maroc taga ye komi u y'u ka billet sɔrɔ ka ban 7 min ye Malawi a y'o de kɛ Burkina la koyi ko nka ko Burkinakaw ka Bertin Traoré Edmond Tapsoba Hervé Kofi Dango Ouattara an'u ka cɛlikɔlɔsiba k'olu si kun tɛ kɛnɛ kan amara 7 in k'a bɛ faamu koyi
ko kabini Burkina yɛrɛ ni Senegal joueur ni kelen ni fu kɛr'u la yan k'u ka joueur caman ko k'olu bɛ taa u bɛ t'u ka tɔnw na u k'a lajɛ n'u u dɔgɔnin dɔw bɛ yen senior wa an t'a dɔn junior wa ou cadet de ko k'olu la jouer nin dɔw la ten sa k'olu bɛ t'u sɛgɛnnafiɲɛ bɔ sabani fu fana cayara dɛ halisa ale Coupe d'Afrique ko kelen hukumu kɔnɔna na jamana minnu bɛ yen bi ni olu y'u ka liste billet sɔrɔ ka taa sa Amara min ye Coupe d'Afrique ye a bɛ daminɛ décembre kalo o tile 21 san 2025 ka taa kuncɛ janvier kalo o tile 18 san 2026 o tɛ 2025 kɔni ye tuguni dɛ o tɛ Coupe d'Afrique 2025-2026 ye wa nin bɛɛ ye FIFA ka programme ne nɔ ye tan nin bɛɛ aw ka ligue de quoi ninnu de ye tan tant tɛ sɔrɔ farafin ballontannaw tɛ se ka jouer u tɛ se ka ne ko u tɛ u ka fɛn bɛɛ tubabu ninnu taw ma wa programme ni FIFA ka fɛnw bɛ cogo min FIFA CAF fana k'a taw bɛn o ma ni Coupe d'Afrique bɛ ka taa Coupe d'Europe bɛ ka taa Liga bɛ ka taa Messi ninnu da yen tɔgɔ ye di ko an bɛɛ k'an ta ta waati kelen o la maa tɛ jigin maa la o bɛɛ ka joueur b'i bolo fo k'u k'a lajɛ ka programme falen n'o tɛ Coupe d'Afrique 2025 o bɛ taa daminɛ décembre 2025 Amara ka taa kuncɛ janvier 2026 o kɔni tɛ Coupe d'Afrique 2025 kɔni ye tuguni fo k'u k'a lajɛ et puis a san kelen na tuguni Coupe du Monde fana bɛ yen tuguni walima a tɛ yen de 2026 n'o bɛ taa anw fɛ yen de ngo anw ye trompement de trompement de Amara jamana minnu y'u ka billet sɔrɔ Maroc a bɛ taa ale fɛ yen Burkina Faso Cameroun Algérie République démocratique du Congo Sénégal Égypte Angola Guinée équatoriale Côte d'Ivoire Gabon Ouganda Afrique du Sud Tunisie Nigeria Zimbabwe Zambie Mali Comores Soudan Bénin ani Tanzanie a tɔ tora 2 ye n'Ala sɔnna a ma an kɔni ye 6 ani fu namara ninnu bɛ se a ka di dɛ Amara yɛrɛ nisɔndiyalenba de don bi i ka pɛtipɛtini ye bi dɔn a nɛnɛ nɛnɛ kelen 3 don Cameroun a m'a di maa ma a ma fɛn don a ye kelen ka tɔ min b'a ɲɛna ko équipe b'a bolo tɔ min tɛ ko kalama fɔlɔ ale bɛ ɲagari wa ale yɛrɛ bɛ majamu min d'a ka joueur kan ja taara yaalaba in bɛɛ kɛ fo a ma se ka na ni joueur foyi ye aw nata dalen don minnu kan olu bɛ si la hali bi komi an qualifiera an b'a fɔ Aigle ma ko félicitations baara ɲɛna sisan sa u k'u jija u yɛrɛ ballontannaw yɛrɛ de Amara u k'u jija u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la u k'u jija u ka dɔ fara cɛsiri kan u k'u jija u k'an kunna wolo qualifieli an ye o faamu qualifieli kɔ an mago bɛ o de la sa jaabi ɲuman min bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen nisɔndiya ko supporteriw ka tɔn Ina Sam tɛ yan olu tun ye Sɛkinɛ Dɛnba dulon ko a ka sanction wulila Sɛkinɛ Dɛnba ka sanction wulila est ce que ale yɛrɛ kelen don yɛrɛ dɔ wɛrɛ fana b'a la u kɔni y'a communiqué ci an ma kunun sini an n'a lajɛ ka communiqué in kalan min ye Sɛkinɛ Dɛnba ye a fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mali ballontanko la Amara ninnu Keyita k'i fo k'i waleɲuman dɔn bi kɔni i ye sɔgɔma ni wula kɛ fulakɛ kun t'an bɛ meeting yɛrɛ tɔgɔ ye di k'a to a fɔ ɲɛna sa ne tun bɛ ka Aigle ka match la aya